Работаем. Температура плюс 50. Prigojine ale bɔra tɛnɛndon wulafɛla la a siɲɛ fɔlɔ ka ja dɔ la kabi a ka murutili min ma sira sɔrɔ ka ɲɛsin Rusi jamana ka faaba ma Kremlin juin tɛmɛnen na ni a bɛ kuma la u ka cɛncɛn fuga yɔrɔ dɔ la ka camouflage fini b'a la ani u ka marifa dɔ b'a bolo a ko an bɛ baara la yan kalaya bɛ taa fo hakɛ 50 la i n'a fɔ o de ka d'an ye Wagner jɛkulu bɛ larawuli ani lakodɔnni baara la yaasa Rusi jamana a bɛ se ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ gun bɛɛ kan ani farafina ka se k'a yɛrɛ ka kanabilali ani yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ a ye ni laseli kɛ nin ja in kɔnɔna la ni ale carila ka telegram sira kan a ye a yɛrɛ kofɔ ko ale ye jatigɛwale mɔgɔw olu ka sitigɛbaga de ye nin wagatinin na ni État islamique ni Al-Qaïda b'o la Wagner ɲɛmɔgɔ a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don u ka jɛkulu la ko yaasa u ka se ka na u ye baara minnu layidu ta u ka se k'olu baara kɛ a ma piripiri latigɛ a bɛ jamana mun kɔnɔna la hali n'a dɔnnen don k'a fɔ ko Wagner ko a bɛ farafina camancɛ jamana la ani Mali la hali ni y'a sɔrɔ Mali jamana ko u ni Rusila ka kalan lakɔlilaw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ja in kɔnɔna la Evgeny Prigojine ni a carila telegram fɛnɛ kan ni olu fɛnɛ ko u ni Wagner tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ telefoni ani adresse email dɔ bɔra yaasa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka se ka u sɔrɔ i ka tɛmɛ o sira ninnu fɛ Для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандов.